Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la ni waati in na, ka ka fɔ Buguni a n'a nɔkanduguw la, donsobaw fɛn fɛn ni aw sɔgɔlen don arajo mandi la ni waati in na, ni o ye arajo Arc-en-Ciel 89 tɔmi buruburu kelen studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso in ale la bi wulada in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ni ka o waleɲumandɔn. Cɛ ka baara ye damu ye, Aba Jakite musow ka Aba, ka taa se Burama Kulubali prince le saoudien, ka taa se Kunta ale ma, Sanakurunin Yaya, arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ni waati in na. Bamakɔkaw fɛ yen, réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi ale ma, tonton Modibo Fode Sangare. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Buguni a n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama ye. I n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ a kɛ aw ye cogo min na, ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya ni ka kɔrɔlen caman fana fɔ aw ye, an ye min sɔrɔ i ka fɔ donsobaw yɔrɔ ni k'a di aw ma hakilisigi ni basigi yɛrɛ fana kɔnɔ bi wulada in na. Karamɔgɔw, aw ni ko aw dansɔgɔ ni tan ni ye bolo an mɔzɔnba ni dogo kalan na jamakɛnɛ tumani ni dogo sira saba bɛ tumani tumani ni dogo mɔ sojɔla tumu nɔ jɔ. Ne la mɔgɔ ɲini na mɔgɔ ye misɛnnin. Cɛkɔrɔba ni mɔgɔ ye e ni so. Ye balo mɔgɔ a ye sabali a ye jigi dumuni de a ye lamɛn dɔɔni. Hee bɛɛ ma wuli dumuni de kɔnɔ. I ma ka dun ka ɲininka la cɛkɔrɔba ne mana joli nin fɔ a ye na dɔɔni. A fɔ namu ma ko namu. A ye sogo sigi ɲɔgɔn kan sa dɛ. N ye bato dabɔ. Kuma man di kuma bilen man di maa o man di maa o tonton man di ni ka taga kaburu la don o don i k'i jigi su ko wɛrɛ kɛ Ala deli yanni n ka dugu jɛ k'i mako kɛ dilan i bɛna ɲɛnama bɛɛ kɛ ɲɛnama don o bi mako tɛ dilan ɲɛnama ka dɔn k'ale tɛ baara la. A ye tumu sigi ɲɔgɔn na n ye bato dabɔ. Ne sigilen k'a f'i ɲɛna ko denkɛ kelen bɛ ka musa denkɛ cɛ tan ni n'a gbɔdɔ wolomuso naloma min na mɔgɔ kelen ka musa dunuya bɛɛ ni mali bɛna sankolo dɔ kɛ bɛ dugukolo dɔ kɛ pied kɔnɔ bɛ ma to kɔnɔ ala bolo e ka jinɛ dɔ kɛ mɔgɔninfin dɔ kɛ cɛkɔrɔ i k'i yɛrɛ dɔ kɛ maa tan ni ka taa ni dugu da ala kira kanu kama mɔgɔ min mana fa denkɛ Mamadu di i mana misiri wele k'a mɛn e t'i fa tɔgɔ mɛn i t'i ba tɔgɔ mɛn ala su man ani su. Diɲɛ dumuni tɛ nka dɛ. Yaa tile bi musoba kelen dumuni tɛ waso. Ne ka lawale ni fɔ aw la ko wa n bɛ joli ni fɔ e fana ni ye. Cɛkɔrɔba bɛ ni su. Sogo y'a fɔ ɲɔgɔn na. Ka sɔrɔ i fa nana ka i bantanya ka dun i kɛ cɛkɔrɔba ni ma furu kɛ ka dun i kɛ kɔnɔ ni ma wolo kɛ sogo y'a kɔnɔ y'a bɛɛ dɔn beleya di. Tɔrɔminka y'a ne ka sama bɛ min. A barika. I bɛ i ka dugu lajɛ dugu. Bozo min ka kuba tigɛ ka bɔ juba de la ka kamankun fila kɛ baden di. Yayi fɛn dɔ ɲini so. Cɛkɔrɔba ma dun ka mɛ bala kan tɛ wa den bɛna don bolo tɛ diya la dɛ. Nagolola samara tɛ mani ko n bɛ ngolola samara ni. Ngolo bala la baga donso bala la tɛmɛ muso ju ni mɔnɔ ne t'i ye fakolo kɔ dɛ. Cɛkɔrɔba mɔgɔ bɛ yɛlɛ la lɛfali bɛ yɛlɛ la mɔgɔ bɛ tɛ yɛlɛ la lɛfali bɛ yɛlɛ la cɛbakɔrɔba yɛlɛ la tɛ tɛmɛ na cɛbakɔrɔba lɛsugu don. Wuli ko mana tɛ i munumunu an ye baro da bɔ ɲɔgɔn. bila kuma de la. Bala ŋɔni mankan man ɲi kana kɛ wuru ye. Sasa ka don to la k'i yɛrɛ fɛn ka don to k'i tɔ mali a mi se ka y'a bila kɔrɔ la dɛ. Soba ta ko munakɛla ne kamana sɔyɔ la dɛ. Cɛkɔrɔ saya mana kɛ don to la k'i bolo la telima ndamamana Musa b'a la ndamamana Musa Musa tɛ dun to di tɛ fana dun to i ni fama ni waati ni sɛgɛn ni bara musomanni ni don ma waati dun dun jɛ taara mun diɲɛ bɛ ta kɛ diɲɛ bɛ bɔ Mamadu bɛna kɔni dɔɔni f'i ye. Dɔgɔsɔ mɔba jɔ tɛ dɔgɔya tɔ wula mani nana wula mani kɔnɔna kɔnɔna wa wula mani fana ma wolo i bɛ ka y'a cogo la lulu a Mamadu Karafe wele Amadu Mamadi ani Wasolo Mamadi ani Bamakɔ Mamadi. Jabate n'i y'a sɔrɔ dɔw ko barika. A ka télévision bɛ san k'a d'a ma a bɛ san miliyɔn 2 2 de ye a k'o 2 di ne ma k'a barika. Cɛbakɔrɔ mana ɲuman kɛ n bɛ ɲuman f'i ye n bɛna juguman kɛ juguman ɲuman fɔli kɔ cɛbakɔrɔ bɛ ne tɛ ko ɲuman kɛ la u y'a bila don dɔ kalo bila don dɔ fɛn dɔ fɛn dɔ fɛn bɛɛ b'i la sun b'i la ni jamuru sanmu. Cɛkɔrɔ i la fɔli ka ɲi duwan sɔn. Ni ta to ma diya ni bila to ma diya samakala to ma diya o ye ŋo ma diya. I ni su e ye donso de ye o ne kɛ ni ba yɔrɔ ye Mali boso na e ye donso de ye n tɛ Bamakɔ yan den wala sogo san na o a ye mana ŋonya nɔ a ye mana a tɛ se ka sogo yɛrɛ faga a ye bɔ sogo a ye du don ɲɔgɔn ɲuman ye k'o d'an ma ka tɔgɔ ɲini o la an y'o mɔgɔ jɔ yan ee n bɛ kuma daminɛ sa fo sini. Ni sogo bɛ sɔrɔ sini ni sogo yɛrɛ bɛ sɔrɔ sini daɲɛ kelen jama bɛ da daɲɛ kelen mɔgɔ bɛ tigɛ o sisan i y'o ko mana kɛ daɲɛ kelen kɛ ye. Maro depuis que su ko jelimusa ma kuma ba ji dɔ kɛlen ba ɲina o de n'a goya ye. Jakite an bɛ barika bila Ala ye ka bila kira ye ka bila donso den n'a ba ye ni cɛ 100 bɛnna k'a ye bɛɛ se ko la ni ɲɛmɔgɔ ma kɛ i la sitana bɛ ka ɲɛmɔgɔ de Salifu Togola kɛ donso ɲɛmɔgɔ de Ala ka barika don a rɔ. Jujuna ni tawurana sadugu ni basidugu karogɛlɛn faga ni yirimagɛlɛn faga kunun su kɔrɔ a barika sen 2 la Seguba ye mɛ donso kalilikɛla dɔgɔyalen trop de saya le nɔrɔba caco ta n'a taŋunana dɔn a barika karan tobiri ye n fali Jakite man kɛnɛ i fɔlɔ mɔgɔ kɔ mɔgɔ bɛ f'i kɔ jama ka ca i dantigɛ dɔɔni Cɛkɔrɔ Jakite ka bɛ donso den n'a ba fo ko su bɛrɛ dɔ kɛ ko ka karamɔgɔ Bayɔrɔ Sidibe fo ka karamɔgɔ Filibuga fo kɔli fɔlɔ ka donso den n'a ba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiɲɔgɔn donso minnu nalen an bɛ yɔrɔ min dɔ bi diɲɛ bɛɛ y'a la i kan ka fo ka Côte d'Ivoire fo ka Burukina fo ka Lajinɛ fo. Ayiwa nin tɛ baasi ye Prince le Saoudien bi wulada in na an tun ye nin kɛ k'an ka donsobaw bisimila ka dɔn k'a fɔ jɛmukan ale kɔnɔ jɛmukan min ni a bɛ wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ gingirili fisimu sɛgɛnu kankuru maɲuman baliw tɛgɛla jelimaw olu ye ka dɔn k'a fɔ nin kɛra ni k'an ka donso tɛgɛla telimaw i n'a fɔ Madu Sangare Baya di Ala ma hinɛ na a ye ku tali min kɛ k'a da Cɛkɔrɔ Jakite ale kana Fili Bɔbɔ ka kalanden nin kɛra Ala ma hinɛ na Salifu Togola sigili senfɛ Bamakɔkaw fɛ yen nka yarɔ Kobaw daminɛna yarɔ san o san festival Donsokoniba min ni a bɛ kɛ faso Maliba in ale la yan san 2025 ta n'a bɛ bɛn ni kalo tile 20 alamisa nata an kɔrɔ ka taa kuncɛ sibiri kalo tile 22 su saba bɔɲɔgɔnko association Jigabulon maaw u bɛ o kɛ ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya. A bi wele bilalen bɛ Buguni donsow ma kosɛbɛ, somaw, domaw, wayinbaw, jinɛtigiw, kanuba fɛn fɛn ni olu bɛ yen k'an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu, i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ. Ɔ an ka jɛ ni ka sira di an ka nkɔnifɔ kɔnɔ dɔ ma, Sidi Finman, a ye min fɔ Buguni ka den dɔ ɲɛna, Kɔdugu Maruba ka kalandennaba Burulayi Jakite, an ka jɛ ni ka o lamɛn ani ko A bilakite jinɛtigi nɔ soma de la wele bilisi jinɛtigi nɔ ma soma de o yigiyigi ŋɔ ko ne dibi nɔ soma de o yigiyigi ŋɔ ko ne ka y'a tɔrɔ ka fili nɔ soma de la wele bawa de fila ni gosi nɔ ma aa ko ne niri nɔ ma soma de la wele ko ne ka y'a y'a ta jinɛ nɔ soma de la wele Kɔdugu Maruba dege nɔ soma de lasiya bilikiti tigi nɔ ma soma de la wele a bilisi jinɛtigi nɔ soma de la wele duguda jinɛ tɛ wa muso duguden ye ko soma de sani ye Burulayi na somadenw na boli ni toro nɔ ma soma de la wele Burulayi na somadenw ko ni nka yadiri nɔ soma de la wele Burulayi na somadenw na jafrɛ matigi nɔ ma soma de lasiya Burulayi na somadenw Kɔlɔtigi sabali ma soma de cɛbɛ dɔ ma soma de sani ye aa Buguni dibi nɔ soma de la wele ne sani awa de tɔ nka fili nɔ ma soma de la si Prince le Saoudien Buguni nin ye kutale ye ka da Buguni ka den min kana yɛrɛdɔn masa dɔ don ma kɔnɔ baro kɛ ɲɔgɔn nɔ soma de la siya yiridɔn masa dɔ don dabile fila nin teri nɔ turabu dɔn masa dɔ fana don jigi tabaa dɔ fana don dibi kɔnɔ nɔ ma soma de o yigiyigi den kɛnɛ min n'a ni ye ɲɔgɔn ta ye a kɔnɔ ko ni nka yandiri nɔ soma de la wele Prince le Saoudien Laturutigi nɔ soma de la siya ne Buguni Burulayi cara tigɛrɔ bi wulada in na Laturu jinɛ na ye kelen na bɛ n ŋɔ ma deli k'a f'i ye ne da o sɛbɛnnen kɔrɔ Burulayi tunun kɔ kɔ ye kelen na bɛ ŋɔ k'an da jɔ bilisi jinɛ na ma da ye n kelen ko na kunkurun falen ko fila kunkurun kan yiri Buguni toro nɔ sɛbɛnnen kɔrɔ Burulayi bangerew la a sigilen bɛ k'a dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen Kɔnɛdugu soma de la wele Bakari Sidibe kɔni ne dɔgɔkɛ Sɛma fila nin teri nɔ koma ko la turabu ko la jiri ko la sinɛ baro kɛ ɲɔgɔn nɔ funankɛnɛ min dɔnna Bugunikaw fɛ yan kosɛbɛ funankɛnɛ min dɔnna Manden ani Wasolo le féticheur international Buguni toro nɔ ma soma de la siyansa dankɔrɔba ni ɲansan dɔncɛ denkɛ de ko don soma de la siya Bakari Sidibe Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen ka yamadu alale ko soma de bɛ wele Bako nin ye Bugunikaw ka Burulayi Jakite Kɔdugu Maruba denkɛ kɔni Burulayi min sɔnna ye disi gosi ni Buguni ye farafinna jamana ka dɔgɔ n'a donna jamana minnu na kɔni n'ale de bɛ wele ko Buguni Burulayi kɔni min ye jancojuguw caman kɛ ni jancow jara a la kɔni a ka arabani tɛmɛnen jurufɔ kɔnɔ min filɛ nin ye Sidi Finman a barikaw yɛrɛ kati kelen na k'a fana k'i sigi o kɔnɔ ko walasa ko donsow kana pressé a la kɔni a barika Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ye don dɔ a barika Buguni kanu yɛrɛ fana na kɛ jafaran tigi ni kunberen tigi ni komajugu tigi karamɔgɔ jinɛ tigi ye kɔni basorɔ jinɛ tigi fasorɔ jinɛ tigi de ko don Burulayi Jakite yiraba tigi ni bilenkite jinɛ tigi ye kɔni a karamɔgɔ karamɔgɔkɛ bɛ Kɔdugukaw fɛ yen, nka e karamɔgɔkɛ den ye karamɔgɔkɛ ye kɔni, Bakari Jakite kɔni, an b'u sɔrɔ ni k'u fo Kɔdugukaw fɛ yen bi wulada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni, an bɛ Kɔdugu Jakitew fo ka Bagayogow fo ka Jalow yɛrɛ fana fo yen bi kɔni. K'an da jɔ jalaba la o, wanda ye kelen na bɛ ŋɔ. Burulayi na somadenw. Buguni tɔrɔ ma lɔnni na o. Burulayi na somadenw. Buguni dimi nɔ ma lɔnni na o. Kɔrɔwari bila jale minɛ kɛ mina ye ma soma de saniya kɔrɔwari jale la. Buguni madiya a soma de bɛ wele. Prince le Saoudien. Buguni kuma nɔ lɔnni na. Dɔnni kuma fɔli gɛlɛyara. A kɔrɔ. Prince le Saoudien. Lɔnni na o bɛ. Bolokɔni kunjɔli dɔnnibaw la o yɛrɛ fana b'a la ka dɔgɔya ka taa. Soma de lasiya kɔrɔwari. Ma deli k'a fɔ i ye kumaso in kɔnɔ. N'i ye cɛw cɛ tɔgɔ mɛn Bakari Sangare Namara Faama da. Buguni ka ya lɔnni na i bɛ wele. Buguni tɔrɔ ma so. E ye se ko dɔ la. Ne ma ye n bɛ ka Sebenikɔrɔ Burulayi denkɛ ko f'i ye. Bakari Sidibe kɔni. Nkurun tigɛ ko fila nkurun kan yiri ye kɔni. Soma de jamandɔ. Bako i bɛ nin kuma in kɔrɔ dɔn. Buguni fɔ ni dɔgɔ ma soma de jamandɔ. Nkurun tigɛ ko fila nkurun kan yiri ye kɔni. O de ye Bakari Sidibe Bako ye kɔni. Soma de jamana siya. Jimala kɔnɔ ma soma de. A bɛ fɔ ale ma de ko dɔnni dubakɔnɔden. Tubaka ya ŋuni A bɛ fɔ ale ma ko falen jiri ale tɛ danjiri ye dɛ. Sabula bamananw ko ten bamanankan na. Alale soma de bɛ Ko wele. falen jiri ni danjiri tɛ kelen ye. A Buguni tɔrɔ ma. Ne nin fɔra dɔrɔn a bɛ hakili se funankɛnin dɔ ma Bugunikaw fɛ. Alale soma de bɛ wele. Bolokɔrɔ kiribaden ba jɛnɛba denkɛ ni mama denkɛ Alale kɔni. soma de bɛ wele. Fajo dɔgɔkɛ ni Burama dɔgɔkɛ ninnu kɔrɔkɛ kɔni. Bɔkari kɔrɔkɛ. Soma de lasiya. Ka taa du tɔgɔ fila furu kɛ kɔni. A bɛ ne hakili s'ale ma. Ma foroko de la. Basolo kɔrɔkɛ dugutigi fakɛ de ko don. Lɔnni na. Saraɲɔrɔ fitinin fakɛ de don. Ee Buguni tɔrɔ lɔnni na. Toroba komatigi ye kɔni. Buguni Toroba ma yirijugu feere. Bamala ale karamɔgɔkɛ de ko don. Dawujan karamɔgɔkɛ de ko don kɔni. Dusujanakaw ka Segu Sangare karamɔgɔkɛ. Buguni ka ya dimi. Bugunikaw ka Bolokɔrɔ sedu kɔni. A barika Bakari Sangare Namara Faama. Aa sabutigi nɔ ma lɔnni na. Sabutigi bi wulada in na n b'e fo. Wago ma do denkɛ nɔ foroko de la wele. Burulayi na somadenw. Nɔ dɔgɔkɛ nɔ ma lɔnni na lasiya. Burulayi na somadenw. Cɛkɔrɔ balimakɛ foroko de la wele. Burulayi na somadenw. Ala kɔrɔkɛ ɲuman nɔ ma lɔnni na latunu. Nin tun ye Sidi Finman ye a ye min fɔ Bugunikaw ka Burulayi Jakite ale ɲɛna ka dɔn k'a fɔ ka a la dusu halisa a b'a la ka min kɛ ka manden kɔrɔma min yɛrɛ fana bɛ yen k'a fɔ a ye i b'a dɔn donsokɔni de tun bɛ fɔ ni hakili dɔ fana ye donsokɔni fana tun bɛ fɔ ni ka dɔn k'a fɔ ni hakilina dɔw ye i ni maa min delilen bɛ ɲɔgɔn na e bɛ cɛbakɔrɔ min kan ani jurusen min ka kan o ni ani kumasen min ka kan ka se ka o fɔ o fana ye i ka dɔn ni juru fɔ kɔnɔ in Sidi Finman an ka juru fɔcogo kɔrɔma yɛrɛ fana bɛ a bolo Sidi Jara kɔnɔ yarɔ Bakari Sidibe Bako a bɔra nin k'o fɔ sisan commentaire la a bɛ a dɔn kosɛbɛ yarɔ dankɔrɔba in a ye juru ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ Sebenikɔrɔ Burulayi de kofɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ ani dankɔrɔbaw yɛrɛ fana jɛna a b'a fɔ fɔcogo min na ale ka fɔliw daminɛ ka na se bi fana ma ka dɔn k'a fɔ a ka maa yelenw fana na Sebenikɔrɔ Burulayi bɛ a fana la an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma lafasadabaw an bɛ aw bɛɛ sɔrɔ ni ka aw waleɲuman dɔn ni k'a fɔ aw ye ko aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ani bɛn an bɛ diɲɛ ka sira di Val Jakite Konegɛba ale ma ale ko cogo di an ka nin ta ka nin di Sebenikɔrɔ Burulayi denkɛ Bakari Sidibe ma Bakari Sidibe Bako nin de ye marasa ye ani fɔli sen wɛrɛ man kan a dɔn man di wa a yɛrɛ fana baro kɛ man di wa dɔnkili in yɛrɛ fana da man di kɔnɔ a bɛ di cɛfaga cɛw de ma cɛminɛ cɛw kɔnɔ kumatigi minnu ye kolagɛlɛn kɛ koma ko kɔnɔ kɔnɔ soma minnu yɛrɛ fana ye kolagɛlɛn kɛ somaya yɛrɛ fana kɔnɔ kɔnɔ Bakari Sidibe ne dɔgɔnin ye ne nin ta ka nin den ma ye kelen pe de dɔnfɔli dɔ bi wulada in na Mali dɔnfɔli dɔn man di ne ka janjo dɔn cɛ kɔnɔ Prince le Saoudien nin de ye ne ka marasa ye turabudala t'a dɔn ayi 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 i ma su cɛ minɛ turabu rɔ i ma su muso minɛ turabu rɔ i ma kolagɛlɛn kɛ turabu rɔ Bilahi i tɛ se k'a dɔn wa bɛlɛdala yɛrɛ fana t'a dɔn han n'i ma kolagɛlɛn kɛ bɛlɛ yɛrɛ fana rɔ i t'a ngɔnfilila yɛrɛ fana dɔn fɔlen tɛ. N'i ko k'i ye donso ye donso dumanba n'i ma donso yɔrɔ kolagɛlɛnw kɛ donsoya kɔnɔ i dɔn fɔli tɛ. Subaga faga ko ma tigiw kɔnɛ nin bɛ ta ni k'a d'olu ma bi wula dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebenikɔrɔ Burulayi denkɛ Bakari Sidibe Bago kɔnɔ satigi dɔgɔkɛ de ko don Bago dɔgɔkɛ de ko don Papu dɔgɔkɛ de ko don bi wula dɛ barika ɲuman caman na namara faama marasa in tɛ ka d'a ma bi wulada in na k'a la tulonkɛ ni a ye barisabula k'a ye namara faama sɔn nafolow caman na ayi dɛ saya sira de b'a fɛ nerikɔrɔ b'a fɛ kɔnɔ mangolonba de bɛ subaga ta faɲɔ den kelen bɛɛ tɛ k'a fa ye kɔnɔ bamananw ko ten ko fa ye den tɛ den min n'a fa baro o de ko Bakari Sidibe min ni Sebenikɔrɔ Burulayi baro la kɔnɔ fa tiɲɛtigi de ko Mali sɔrɔdasi ni tɔgɔma armée malienne ni tɔgɔma la Bale Jakite ko ni ma bɔ janjo nɔ tɛ janjo nin tɛ fɔlɔ fɛn ye dɛ Ala faamuya tɛ ne ma ko la mon fils Madouché man ka samara ye fɔlɔ dɛ juruse in dɔn man di wa tulonkɛ man kan ka kɛ juruse in na han armée malienne ni tɔgɔma sɔrɔdasi ni tɔgɔma douanier ni tɔgɔma gendarme ni tɔgɔma polisi ya e ma ye Seguba Tarawele y'a ta Mohamed Kadafi nɔfɛ Salifu Togola ka kalanden kɔni ale n'a ngɔnifɔw sigi kurun kɛ sama se ka ngɔnifɔw sɔn tankɔ la mɔgɔ kelen ka u sɔn waraw la k'u sɔn mɔgɔ minɛ maliw caman na kɔni a bɛ hakili se Buguni ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ma Buguni kaw fɛ n'a nana sokɛlɛ koma tigiw la e ma Kiriba Seyidu ko mɛn Dawelakaw ka tumani fitinin balolen bɛ Dawela Jaranɛkaw ka Birima balolen bɛ Jaranɛ Ngirilen koma tigi ye kɔni Sitama miiri dalen bɛ Badugukaw fɛ yen saya sira batigi ye kɔni Lomakɔnɔ tɛ so tuguni o denkɛ Yusufu kɔnɔni tɛ so tuguni kabako mɔgɔ bɛ ka ban yan nin yɔrɔ la tigi e ma ye Prince le Saoudien donsoya kuma fɔ man di anw fɛ faso Maliba in kɔnɔ yan n'i da ma se Sebenikɔrɔ Bulayi tɔgɔ ma kɔni cɛkulu bɛ min cɛkulu Bulayi Sidibe kɔni o de nɔ faso Maliba in donsoya rɔ bɛn k'a darɔ bɛn koɲa k'a di u denw n'u mɔdenw ma an'u ka kalandenw ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kɔni Bakari Sidibe min y'a fa nɔgɔn bɔ kɔni so ni sulabaro jawula cɛ ni sulabaro la naamu tɛ ne mana kuma kun ye kuma la mana ma kun ye npogo ye Subure mara bɛ funankɛnin min bolo bi lɔnni kɔnɔ kɔni naamu Subure mara la ye kɔni kɔnɛ dugu cɛ ni tɔgɔma ayi ma dunu bɛɛ la kan tɛ dunuya baro ɲɛ dan duuru Prince le Saoudien Bakari Sidibe Masiya ne bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni Furusina Bala ayi ma Mali nka tɔgɔma diɲɛ bɛ yɔrɔ diɲɛ dan duuru ye fadenya sun diɲɛ dan duuru Nin tun ye Vali Jakite Konɛgɛba ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donsoden n'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ka an ka armée Maliw an ka cɛdenw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ an bɛ jɛ ka sira di Seguba Tarawele ale ma a ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ Semana Vieux Semana Vieux ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bilakɔrɔkaw fɛ yen Bilakɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛma senfɛ kiribadenw ka sanyɛlɛma belebeleba min ni a tɛmɛna mois de novembre tɛmɛnen nin kɛra i ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔ la yen kɔnɔ dansɔgɔ Fakoli ni wolo di jɛnɛ mankan kabako fɛn jugu minnu minnu ka ɲɛ fiye kɔ ni ne tun bɛ kɛ ka Semana Yaku sɛnsɛn k'a ladon bara kɔnɔ kɔni. Seguba Tarawele n'a tun bɛ wuli waati o waati, a tun bɛ nin juruse in de ta ni ka Semana Yaku sɛgɛrɛ kɔni. N'i y'a kɛlen ka nin juruse in ta ni ka o dɔgɔkɛ ye Dunbiya ni ka o sɛgɛrɛ ka wuli ni o ye ni nin juruse in ye. Ee Vieux n'a kɔrɔkɛ ɲɔgɔnbaw kɔni, Koromanakaw ka da bi wulada in n'an b'a fɔ Fɔmayanbugukaw fɛ yen Bamakɔ dɛnɛn kan kɔni. A barika ka kanu yira namara faama la. A terikɛ bɛ Semanakaw fɛ yen tugun. Dansɔgɔ kabako aa Vieux vieux Fakoli vieux Semana Yaku e ma vieux ye wa vieux Kɔrɔmana vieux i ma ŋɔni lamɛn wara mankan ye vieux kɔ fɛn jugu minnu minnu kan ye kɔrɔna. Turule jinɛ turule jinɛ kan ye Fakoli Jumajankoli fɛn jugu minnu. E m'a ye wa Prince le Saoudien ni ne ye nin fɔlisen in mankan mɛn dɔrɔn a bɛ ne hakili jigin tɔnba dɔ tun bɛ anw fɛ Bugunikaw fɛ yan. Jinɛlu y'a fɔ. Nkɛ. Bana jinɛlu y'a fɔ. O tɔn in kɔnɔ Farabani Keba Balo. Jinɛlu y'a fɔ. Ka se Semana Yako. Bana jinɛlu y'a fɔ. Karamɔgɔ Umaru Desise vieux Maramaraw. Jinɛlu y'a fɔ. Ee. Tumujala jinɛlu y'a fɔ. O tun ka ca. Jinɛlu y'a fɔ. O tɔn tun bɛ anw fɛ i ka dɔn k'a fɔ Buguni mara kɔnɔ yan. Ye wara kan ye. A tun kɛlen bɛ ka Buguni ni Bana Banikɔnɔ cɛ Bana ka don i ka dɔn k'a fɔ mara caman kɔnɔ. A donni dan kama ni jurufɔ kɔnɔ min filɛ nin ye Seguba Tarawele de tun y'u ka nkɔni fɔ ye kɔni. Nka ko kobeli tɔn kɔnɔ. Fakoli ni wula tɛ jinɛ kan ye. Fɛn jugu. O waati lɔnni tun ka di kojugu. Yarɔ ne filɛ k'o tɔn min fɔ nin ye olu ka janto laban Farabani Keba Balo arabu fin Tumujala nka vieux u ka da la Masabilakurakaw fɛ yan. Seguba Sangare fɛn jugu. Fɔ ko n'Ala sɔnna a ma Burulayi Jakite b'i ka kuma na. O kɛra ka dɔn k'a fɔ Masabilakurakaw fɛ yen Masabilakura ekɔlisonin na 2008 san kɔnɔ yan. Nka Prince le Saoudien saya bɛ ko bɛɛ ban. Ne sini kun kɛ mɔ tɛ duguyala. E m'a ye ni ne kumana baro in kɔnɔ yan waati waati n bɛ to sɔn k'a fɔ n ko mɔgɔmamaw b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ wa magoɲamaw yɛrɛ fana b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ kɔni kodɔnnaw yɛrɛ fana b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ. Yongo. Saoudien Nin fili kɔrɔ. Kunbere bɛ n fɛ o tɛ n kɛ kodɔnna ye jafɛrɛn bɛ n fɛ o tɛ n kɛ kodɔnna ye koma yɛrɛ fana bɛ n fɛ o tɛ n kɛ kodɔnna ye n ye turabu daba ye n bɛ turabu ko ɲɛdɔn o tɛ n kɛ o t'i kɛ kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna ye. Nka e m'a ye ne b'a fɔ barow kɔnɔ kuma bɛɛ n ko kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ mɔgɔ ɲuman baro yɛrɛ y'a ta damana ko ye wa kodɔnna yɛrɛ fana y'a fɛ baro yɛrɛ fana y'a ta damana dɔnni ye kɔni kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna Semana vieux min ye kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna ye Fakoli ni ɲɛna dunun ni fana bɛ a kan. Kɔlɔkɔrɔ Sedu terikɛ kɔni Keba balo la ten Keba balo dalen. Bulonda kalifalen b'a la walahi a ko k'a tɛ tiɲɛ ale ɲɛna Ni ɲɛna dunun fana f'i ye. e m'a ye Ala ye ne yɛrɛ fana garijɛgɛ fana don o la Ne ɲɛ tɛ don min na ala. Semana Yaku a ka sayɛlɛma laban min kɛnɛ kan don min na a ye bulonda kalifa i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkɛ vieux la ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye o don o kɛra namara faama ɲɛna o don a ye kuma kɔrɔma caman fɔ Bakari Sidibe Bako dɔnnibaa min bɛ biro ko ye ka sininɔ ko ye ka tila ka sinikɛnɛ ko ye ka tila ka miiri kunasini ko la ka tila ka miiri i ka dɔn k'a fɔ kalo tɛmɛnen ko la ka miiri san tɛmɛnen ko la ka san 10 nata ko fɔ ka san 20 nata ko fɔ o dɔnnibaa tɛ bɛn ne b'olu de wele de ko kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw e E ma ye ni ne nisɔndiyara, ne b'e wele o tɔgɔ in na wa? N ko kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna. Ya tɛ so. Min y'a kalan ni min m'a kalan, olu tɛ kelen ye. E ma Bilakɔrɔ Seyidu ko mɛn Bugunikaw fɛ yan? Aa, ne ka kɔrɔsi tigi ye kɔni, ne ka kɔrɔsi tigi, n m'a fɔ n ko kɔlɔsi tigi dɛ, kɔrɔsi tigi, kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna, funankɛnin fitinin ani hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni. Sen bɛ ta ni kan dɔ ye, a bɛ da ni kan dɔ ye. Bolo yɛrɛ fana bɛ kɔrɔta ni kan dɔ ye, a bɛ da ni kan dɔ ye. Ni kuma yɛrɛ fana bɛ daminɛ, a bɛ daminɛ ni kan dɔ ye, ka tila k'a ban ni kan dɔ ye. Bilakɔrɔ Seyidu b'a dɔn Bugunikaw fɛ yan. Kabako, ne m'a fɔ i ye Sawudiyɛn, ko ni ne ye dɔnnibaa tanuni daminɛ dɔrɔn, ne bɛ nisɔndiya ka taa a fɛ. Nkɛ olu tanuni de ye ne ka dɔrɔgu ye, dɔnnibaaw tanuni de ye ka dɔn ka fɔ olu bɛ ne su di. Koma Jelima Ali dalen bɛ yɛrɛma kɔnɔ Nɔrikaw fɛ yen, Orokiya tɔgɔ fila furu kɛ. Sini n bɛna Ali baro kɛ kumaso in. Sawudiyɛn, jale dɔnko tɛ Koma Jelimaya in dɔrɔn ye dɛ, ayi, Ala ye dɔnni dɔ fana kalifa a la. Bilakɔrɔ Seyidu ka kalan, turabu dɔnni b'a fɛ, yiri yɛrɛ fana dɔnni b'a fɛ, adamadenya yɛrɛ fana dɔnni b'a fɛ kɔni. Ali Sangare kɔnɔ tɛnɛn don, an bɛ taa Ɲarakɔkaw fɛ yen. Wolo y'i bolo kun jɔ i la min fana, i b'a sɔrɔ i na kan nɔ kabi fitinin. An bɛ taa Bilakɔrɔ Seyidu tɔnɔ dɔ, Keriba tɔnɔ dɔ kɔni, Faseri tɔnɔ dɔ kɔni, ba Jɛnɛba tɔnɔ dɔ kɔni, an bɛ t'o ka tiɲɛsɔn kɛ kɔni, n'Ala sɔnna ma, Ɲarakɔkaw fɛ yen tɛnɛn don. Yakuba ye jigi fɔ an ye. Ɲarakɔkaw ka daw ja kɔni. Ah, Seguba Tarawele, n'i ye jigi kuma fɔ. Don dɔ la i kasila o. Namara faama, n bɛ jigiw yɔrɔ ɲini bi wulada in na. Jɔn bɛna jigi bɔ, jigi ta namara faama ye? N'a min ka go mɔgɔ ye, bololaban dɔgɔma de bɛ su a la. Ah, kabako. Kule kuma fɔ kule daba juru juru kuma ni juru dala suma. Numukɛ min ma tɛnɛ tiɲɛ kɔni, koromakɛ de ko don kɔni, ko ne ko k'a di. Ne wolo cɛmannin ta kulanta, ne ye janjo kɛ ni ye jibala. Bɛlɛtigi ni basatigi kɔni. Yakuba ye Esa ye. Sɛmana Yaku dɔgɔkɛ de ko don. An y'an sigi k'i lajɛ, i ye laturu bi i ma fili a bi cogo la. Nin lonjan kuma fɔtɔ ye. O kɔfɛ a y'i bila k'i ka taa ko Seguba b'i ɲɛ ye. An ba An taara yɔrɔ jumɛn? Sikaso. Dansɔgɔ. Laturu bilen, fili ma ye e bolo. Ayi. O janjo dama dama kɛra o. U nana e ɲininka jagatu fana rɔ, komi e y'a jagatu jagatu ma siya. Dansɔgɔ. Depuis ne ni ye toro feere kɔ. Warabakɔrɔ tɛmɛnen kɔ, n ye toro feere kɔ, toro feere ko ma o tɛ siya. Toro ba ma yirijugu feere. Kɔmɔ bɛ mɔgɔ minɛ i bɛ balo, kɔmɔ jugu bɛ mɔgɔ minɛ i bɛ balo, sanu kɔnɔ tɛ mɔgɔ minɛ i ka balo. Ayi. Sanu kɔmɔ tɛ mɔgɔ minɛ i ka balo, wari kɔmɔ tɛ mɔgɔ minɛ i ka balo. Toro feere, toro feere, toro feere, toro feere. Mɔgɔlɔba. Ibi. An ɲini. Kɔmɔ ko ta sira juba wasolo dan na. Filɛ wasolo ni Korowari cɛ. Dibi bɛ yen. Kabako. Fafaga dibi ni bafaga dibi, dibi bɛ yen. Sira juba dibi bɛ yen. Fiye dumiya dala kɔmɔ ko fana. Sasiya kɔmɔ fana ko. Sasira kɔmɔ bɛ min kɔmisana. Sirasira kɔmɔ masira. Busiri bɛ barika ye. Dansɔgɔ. Ngɔnkɔrɔ kɔmɔ wɛlɛka. Ngɔngɔrɔli kɔmɔ ni ngɔngɔrɔ tɛ siran. Ayi. Semanakɛ y'a danfɛ ni filen fɛ tan na k'i wele. Dansɔgɔ. Ne bilala kɔmɔtigiw nɔ na k'i bila bɛlɛmasaw nɔ na. Ne ka ɲi ka se ka fɛn fɔ e ye o. Siga t'o la. San kelen ma tigɛ e rɔ. Ayi. San fila ma tigɛ e rɔ. Ale bi n b'a fɛ ka danaya kurakuraya. Kun kɛra ta koromana i ba to ne mani ma ko du fana la ka taa lahara. An ka baro bila nin yɔrɔ in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ. Nin tun ye Seguba Tarawele ka k'a fɔ ale ka nɔrɔ bila ye bi wulada in na ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka soma minnu bɛ yen, komatigi minnu yɛrɛ fana bɛ yen, funankɛnin minnu bɛ a la bi ka dusu kura di u ma ni ka u la ɲɛnamaya kura ye bi wulada in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a d'an ka komatigi dugukɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnya na Jekakɔrɔsiw, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo ka daminɛ Kola, Ɲɛnu, Bɔribugu, ka taa se Makɔnɔ, Surukula. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi wulada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ. An bɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen somaw sɔrɔ ni ka u fo ye bi, k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a di Bilɔkɔrɔkaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma yan bi wulada in na, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛ taa ka don Semanakaw fɛ yen. An bɛ cɛkura fitinin sɔrɔ ni k'a fo Semanakaw fɛ yen, ni ka Yaya Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bayaro, Semana Fajala mɔdenkɛ de ko don. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ. Kurumana la ye bi, an bɛ Kurumanakaw ka Vieux Dunbiya, an b'a sɔrɔ ni k'a fo, k'a terikɛ Togo fana sɔrɔ ni ka u fo Semanakaw fɛ yen bi wulada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ kan, arajo ye Arc-en-Ciel 89 tomi buruburu kelen. An bɛ sira di Yɔrɔ Sidibe sira ɲɔgɔn ale ma. Ale ko cogo di ko namara ma ɲi. Sira lamini den kɔnɔba faga mango donsolu namara tɛ sɔn ma o bande sogoden faga mango. Yarɔ ni Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ, ni Ala ma basi wɛrɛ yira an na, nin kalo in tile 26, an filɛ kalo min na ni février kalo, o ye Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲajiri turabubatigi ni jafɛrɛntigi, ka dɔn k'a fɔ a ka sayɛlɛma belebeleba min ni a bɛ kɛ san o san, ɲinan ta bolodara ni k'a bila nin kalo tile 26 ani ni ka taa kuncɛ kalo tile 27. Nka kalo tile 26 sufɛ ka dugujɛ tile 27 la, Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ale bɛna i tigɛ bila cɛjuru la Bugunikaw fɛ yan, Masabilakura ekɔliso terrain na ye. Ka dɔn k'a fɔ wele bilalen don donsow, somaw, domaw, wɛnbaw, jinɛtigiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kɔlɔbɛ Kulubali ko ten ko an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa ka sayɛlɛma belebeleba in ka taa rɔ diya kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ foli di Kɔlɔbɛ Kulubali ale yɛrɛ ma ka denbaya la nin waati na Masabilakurakaw fɛ yen. An b'a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, ka dɔn k'a fɔ a n'a denw nkɛ Bakari Samakɛ saya sera ka taa se Burama Kulubali Sɔnko yarɔ, n'Ala sɔnna ma o bɛna jɛ ni ka jibon kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'an bɛ wele bila ka k'a fɔ kanuba ni lafasabaw jɛɲɔgɔn fɛn fɛn ni olu bɛ yen, bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu, an ka taa nin sayɛlɛma belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka fɔ Masabilakurakaw fɛ yen. Laadala ko don, ka k'a fɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ma ni ko. Sisan ka Kucalakaw fɛ yen bi wulada in na, ne ka professeur bɛ yen, professeur filaninw, an bɛ u sɔrɔ ni k'u fo Kucalakaw fɛ yen. A barika lolo namara faama ye yarɔ, professeur filaninw a ti mɛn sisan kɔni, an fana b'an tigɛ da olu ka sanyɛlɛmaw fana kan. Festival Dosongoni sera, a bɛ daminɛ ni Ala sɔnna a ma alamisa nata an kɔrɔ Bamakɔkaw fɛ yen, Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔ yan. Wele bilalen don donsow, somaw, domaw, wɛnbaw, jinɛtigiw, dosongoni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo ni ka taa nin festival belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Namara tɛ sɔn o bandankolonin faga mango. Professeur filannen, siga tɛ kuma in na, namara man ɲi, n'o tɛ sogoden faga man go. Siga tɛ kuma in na, namara man ɲi, n'o tɛ komo julagbɛ ni komo dabarajɛ o la kulukulu man go kɔnɔ. Nka fura tɛ donso bɛɛ fɛ, a kɛɲɛ yɛrɛ fana tɛ donso bɛɛ kɔnɔ. Adama futigi jara tiɲɛ tɛ, n'o tɛ Bɔribugukaw ka morikɛ dalen bɛ Bɔribugukaw, Bɔribugu Sumayila kɔnɔ, n'o ye kale ye sa k'a bɛ sogoden minɛ ye, a b'a di ma. Borojo ka adamadennin dalen tɛ nin ye Masabilakurakaw fɛ, ale ma ɲi dɛ, funankɛnin fitinin sogomisɛnninw kun jele b'ale kelen pe bolo. Mohamed Karafi dalen bɛ États-Unis kaw fɛ, Salifu Togola ka kalanden, sigiw kun jele b'ale kelen pe bolo, dagbaw kun jele b'ale kelen pe bolo, samaw kun jele b'ale kelen pe bolo, san san giribow kun jele b'ale kelen pe bolo. Ne ka mobili tigi de ko don Mohamed Karafi. Farabanakaw ka Musafu Jalo dalen bɛ Farabana. Farabanakaw ka kisidunu dalen bɛ Farabana. Farabanakaw ka waliju dalen bɛ Farabana. Asa Jalo den dalen bɛ Farabanakaw fɛ yen kɔni, ani duwawu ni barika ani hakili ɲuman caman b'a kɔnɔ. Warijɛ kɔlɔsi tigi kɔnɔ, ka somaya kɛ san 30 kɔntɔrɔntigiya, a ma kɔrɔbɔ, a ma lebu, ka tila ka donsoya kɛ, ka sogocɛ faga ni ka sogomuso faga. E bɛ mun kɔ bilen? Ka tila ka baw bɛɛ lajɛlen na, ka tila ka na kɛ mori ye, fo ka tila ka kɛ seko ye. Ee, e bɛ mun kɔrɔ Farabana Musafu Jalo kɔrɔ bilen? N bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen bi wulada in na. Ne ka Numan Dumuya balolen bɛ yen. Saramusa den de ko don kɔni, Nangolon ka daga tigi ye. Namara faama kanu kɛ kɔni, a barika ka ne wele ka bɔ faso Maliba in kɔnɔ yan, ka taa fɛ yen Laginɛ kɔnɔ, ka taa fɔ Nangolon ka tayɔrɔ la kɔni, Nangolon ka sun kɔrɔ kɔni, Nangolon ka dagabatigi ni dagaden tigi ye kɔni, Numagan Dumuya, Kajaba Numagan de ko don kɔni. Kaba vie dalen bɛ Kabakaw fɛ, Sanasi balo dalen bɛ k'a dɔn k'a fɔ Laginɛkaw fɛ yen kɔni. Kuremale kana balolen bɛ Kuremalekaw fɛ yen. Jesu kɔnɛ den dalen bɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, Musa Kuyate kɔnɛ. Ee, donso jeli duman ye kɔnɛ, jelikɛ ni lɔnko dalen bɛ yen kɔnɛ. A barika namara faama ye kɔnɛ, a dɔgɔkɛ Solo balolen bɛ yen, Solomani Kuyate kɔnɛ. Ni faga mango. Namara tɛ sɔn ma, sogoden faga mango. Mohamed Karafi balolen bɛ États-Unis kaw fɛ yen. Ne ka Dodge Grand Caravane tigi ye kɔnɛ, ne ka fauteuil roulant tigi ye kɔnɛ, ne ka moto tigi ye kɔnɛ, n kanu kɛ nin furu kɛ kɔnɛ, a barika namara faama ye lolo, an na furu kɛ de ko don. N y'a deli Salifu Togola tɔnɔ la kumaso in kɔnɔ yan. Salifu Togola tɔnɔ kɛra mobili kelen ye ka di namara faama ma kɔnɔ, ko Salifu Togola tɔnɔ tɛ ban. Namara tɛ sɔn ma, o bɔn tɛ sogoden faga mango. E m'a ye n'o ye kale ye wulada in na, ko sini sɔgɔma k'i bɛ donso sogo dun, i bɛ donso sogo dun. Donsow aw ni ko aw dansɔgɔ, kisɛ kelen filiw aw ni ko aw dansɔgɔ. Nin tun ye Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An tun ye nin kɛ ka kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen baro bi wulada in na. An ka diɲɛ ka sira di sɛnsɛn numucɛ kɔnɛ ale ma. An ye baro min kɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲarakɔkaw, ɲarakɔ y'a baro la, sɛnsɛnkaw ka jurufɔ kɔnɔ kɔni, numucɛ kɔnɛ ka bɔ sɛnsɛnnikaw fɛ yen. Ɲamakoro ko na sogolu ban yala yala ya, sogo in faga fura tɛ bɛɛ fɛ. Sogo nɔbɔ fura tɛ donsokɛ bɛɛ fɛ. Wa sogo ɲamalangari tɛ donsokɛ bɛɛ fɛ. Minnu y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛw bolo, minnu y'u sɛbɛ kɛ a ye, ne n'olu de don bi wulada in na ko ni ko ko nin bɛ hakili se ɲara ko k'aw ka yaaja ma kɔnɔ bɛɛ faga yaya kɔnɔ. Wajinɛkaw ka musaba dalen bɛ wajinɛkaw fɛ ee. Matɔrɔ ko Bakari kɔlɔndalen bɛ jasolakaw fɛ ni yala yala ya. Ɲanɛgɛla ŋɔmɔ dalen bɛ ɲanɛgɛ. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba bɛ Bugunikaw fɛ yan. Sogola Nabi balolen tun bɛ Sogolakaw fɛ yen. Yala yala ya. Bɔlɔkɔrɔkaw ka nun bɛɛ Bɔlɔkɔrɔ. Bɔlɔkɔrɔ Sedu dɔgɔkɛ balo bɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen. N'ale donna kungo kɔnɔ ka segin so tɛ a bololankolon, o maloya b'ale la. Ne ka foroko balolen bɛ Masabilakaw fɛ yen. Mayalakaw ka Adama balolen bɛ Mayalakaw fɛ yen. Baba dɔgɔkɛ kɔni. Ɲana sogoluba dɔgɔkun kelen don o don a tun bɛna donso sogo di Bakari Sangare namara faama ma, k'a ye layidu min ta ne ye ko layidu tɛ tiɲɛ. N'a mana n sɔn zani, a tun bɛna n sɔn bakɔrɔnkuru, walima a tun bɛna n sɔn ngɔlɔwara, walima a bɛna n sɔn minankaba, walima a bɛna n sɔn mangalankaba. Donsow man kan namatɔrɔko namatɔrɔko na sogoluba ɲana sogoluba namatɔrɔko na sogoluba. An bɛ Burama Sidibe dɔgɔkɛ Dawuda Sidibe, an b'a fo ka Umaru fo ye bi kɔni k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni. Namatɔrɔko na sogoluba. Yarɔ, festival Dosongɔni kan bɔra kun alamisa nata ni Ala sɔnna, o ye dunanjigiw ye ani festival daminɛ o kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture Amadu Hampâté Bâ ale kɔnɔ yen. Yarɔ, ɲɛmaaba Cheikh Umaru Tembeli bi an bɛ u bɛ tɔgɔma kunkurunnin na Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔnɔ. An b'a fɔ ye ka Lamini Aliou Sidibe, an b'u fo ka Mari ni Jole fo, caméraman Yaya Sogodogo. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo ye bi wulada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Jigiyabulon ye nin hakilina in ta ka farafinna donsow kɛ kelen ye, k'u don da kelen fɛ ni k'u bɔ da kelen fɛ, ka hakilinaw kɛ kelen ye i n'a fɔ manden tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ. Aw ni hakilimaya wa an ni jigi sigi fana. Jigiya kuma bɛ maa caman da, jigiya sababu minnu kɛra jigiya tabaw ye kɔni. E b'a ye, ni ne ye jigiya bulon ka jigiya kuma fɔ, a bɛ kɛ maa caman hakili la ko nafolo jigiya de ko don, manden kɔrɔman jigiya de ko don. N'o tɛ, nafolo jigiya ko tɛ, manden kɔrɔman jigiya de ko don kɔni. E m'a ye ka bulonba jɔ ka da fila k'a la? E m'a ye festival kɛ o kɛ a kɛnɛ kan, u bɛ bulonba in jɔ da la, maaninfinw bɛ don i k'a fɔ bulon in kɔnɔ, ka tila ka bɔ bulon in da dɔ fɛ ka don festival kɛyɔrɔ la kɔni. Ni maaw fana bɛ bɔ, u bɛ don bulon kelen yɛrɛ fana kɔnɔ ka bɔ kɔni. Hakili dɔ de y'a sigi. Jesu kɔnɛ den ko de kɔni, Musa Kuyate. Jesu kɔnɛ den ko tɛ, Musa Kuyate. Ko n'i ba jigiya bulon na sɔgɔma, ko tilegan fɛ k'i bɛ sɔn jigiya bulon na, ko n'i ba jigiya bulon na wula fɛ, ko wulada fɛ k'i bɛ sɔn jigiya bulon na, ko n'i ba jigiya bulon na wulada fɛ, ko su fɛ k'i bɛ sɔn jigiya bulon na. Cheikh Umaru Tembeli ko k'a bɛ Buguni ka cɛ ni muso, denmisɛn ni maakɔrɔ, kodɔnna ne k'a dɔn k'a fɔ kunfin ni kunjɛ, k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo, donso fara soma kan ka fara domaw kan, k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, barisabula ko Buguni kɛra jigiya bulon fɛ kojugu. Ko nka k'a b'a ɲini Bugunikaw fɛ, ko Bugunikaw de ta ye festival ye, k'an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo kɔnɔ alamisa nata. Yarɔ, kari bɛ jɔ Kɔkelen Sedu ka da la ye. An bɛ taa nin festival belebeleba nin kɛ, ko bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo. E kɛra donso ye, e kɛra soma ye, e kɛra doma ye, e kɛra wɛnbɛ ye, e kɛra donsokɔni kanuba ye o, k'an bɛɛ ka bɔ, k'an ka taa ne ka taa nin festival belebeleba kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔ yen. N b'anw mankan. Sawunɛ wa ko tɛ diya bɛɛ la. San 10 ko kelen pe. E ma ye bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ka san 3 kɛ k'i bɛ yɛrɛma yira la, ee k'a tɔ kɛra dadonkan ye. San 10 ko kelen ka manden kɔrɔman fara ɲɔgɔn kan, san 10 ko kelen ka manden ka denw fara ɲɔgɔn kan, san 10 ko kelen ka manden ka denw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ donda kelen ni bɔda kelen, san 10 ko kelen. Ee jarakɛ ɲininka tɛ sogolon mele. O mana kɛ fɛn min ye, bɛɛ lajɛlen kan ka t'o kɛnɛ kan ni ka t'o sugu lajɛ fɔlɔ. O ka di. Nin tɛ fɔ mɔgɔ ye kini diɲɛ ka di, a tɛ fɔ mɔgɔ de ko den t'i bolo, a tɛ fɔ mɔgɔ ye de ko den t'i bolo. Yarɔ ɲinan ta o bɛna kɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin an ka jurufɔ kɔnɔ minnu binna kɔni, ka ɲɛsin an ka donso dɔw ma n'an ka soma dɔw, i ka dɔn k'a fɔ minnu binna kɔni. Tɛ kɛra ne fɔli tɛ. Alamisa nata an kɔrɔ. Tuma dɛ ma dunu ka mɛn, wara kɛlɛ yɔrɔ ma dɛ ma dunu ka mɛn. Yusuf Bamanan. Ala ka jula welela tɛ na wele sa jula. Jinɛtigiw ka kumare dumanba, an b'a fɔ fɔ Faransikaw fɛ yen nin waati. Dɔ bɔra du baro ka fisa dɔ bɔra dunu ye, ŋanama ŋanama ni ŋana tɛ kelen ye. Kumare min n'a hakili bɛ ɲɔgɔn. Cɛbakɔrɔ tɛ kelen ye. Waleɲuman dɔn kɔnɔ in ko cɛ. Sogo kumu ɲini mɛ bi kɛ na de nka dɔ ka dimi dɔ ye dɛ. Jinɛtigiw ka kumare Yusuf Bamanan de ko. Diɲɛ lɔlɔ saya ɲɛkɛla, mɔgɔ ɲɛmɔgɔ saya bɛ diɲɛ bolo labɔ. An b'a fɔ ko ne ko k'a ne ko. Diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ. Faama dan ye kabiri Ala k'an da. Ko kɛnɛ donso saya donso n'a ye caman tiɲɛ. A ka wara sɔnni jinɛ kɔnɔ n'o ma tɔgɔ sanna de jamu sanna tɔmɔlɔ la fɛn dɛ. Ayi. Ka torola ɲangara wele torola sabu jamari kan ye. Tɔgɔla de ya muruju wari kan ne yala. Ni fɔle sisɔgɔ de ta bana nɔnso. Kelen fili donso bari kan ye. Sisan numu cɛ n'i y'o yɔrɔnin fɔ. Yiriba jilɛ tɛ diɲɛ sababuri. A bɛ hakili jigin i ka dɔn k'a fɔ jiriba dɔw la donsoya la kɔni. Wulada tolo nabɔ wulada tolo. Bakari Togola dalen bɛ Yanfoyilakaw fɛ Yanfoyila jumɛn dalen bɛ Yanfoyilakaw fɛ. Ka taa bila mugu cɛjugu. Waati banna an bɛ bi taa bila nin yɔrɔ in na yan kɔni. Ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 13 waati 13h GMT an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ yan kɔni. O n'a k'a ta baro sen wɛrɛ. O n'a k'a ta janto yɛrɛ fana wɛrɛ ye kɔni. Yanni festival cɛ jɛmukan na ban kɔni sini ni Ala sɔnna ma. An bɛna kɛ kumaso in kɔnɔ yan kɔni. Cɛ ka baara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ka taa se ka dɔn k'a fɔ radio Arc-en-Ciel lamɛnbaa jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen réseau Mamelon ɲɛmaaba El Hadji Bekayi Kɔnɛ ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se tonton Modibo Fode Sangare ale ma Bugunikaw fɛ Aba Jakite musow ka Aba ka taa se Burama Kulubali Prince le Saoudien nɛgɛ karafe ni kuma galama to bamanan bɛ Bakari Sangare namara faama bolo nka yan'an ka bɔ k'a fɔ jɛmu kɔnɔ an bɛ segin kunnafoni ni ale kan min bɔra Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makunukaw ka magoɲɛjiri turabu tigi de ko don ka dɔn k'a fɔ kɔrɔtɛ duman tigi ko don Kɔlɔbɛ Kulubali san o san ka sanyɛlɛma belebeleba min bɛ kɛ ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ o sanyɛlɛma ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔnaw la ɲinan ni Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 26 Bugunikaw fɛ yan Masabilakura ekɔliso kɛrɛfɛ u ka denbaya la o na kɛ a ka nin sanyɛlɛma belebeleba in ye. A ye wele bila Buguni n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, sinji sira ni teri siraw ni badenya siraw ka taa se jɛɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni ka taa nin sanyɛlɛma belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ. I ka dɔn k'a fɔ sanyɛlɛma min kɛnɛ kan Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ni Ala sɔnna a ma ale bɛna ye a kɛnɛ kan ka donsow baro ni ka somaw baro ka donsonkɔni yɛrɛ fana kanubaw yɛrɛ fana baro ni Ala sɔnna a ma Yɔrɔ Sidibe n'a ka staff u bɛna don i ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan ka bɛn ni nin sanyɛlɛma belebeleba in ye kalo tile 26 sufɛ ka dugujɛ kalo tile 27 la ni Ala sɔnna a ma o na kɛ nin jancoba in ye Masabilakurakaw fɛ yen. An b'a fɔ aw ma aw ni ko aw dansɔgɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Mɛsitigi lɔnfɔli tɛ sagatigi lɔnfɔli tɛ ni n ka Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye. Nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi, dankun kɛnɛ. A ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye.